وحكلا فويتي مي جولي تناكا تمسلامك حكلا فويتي مي موبولو فون تناكا تمسلامك حكلا فويتي مي عدم دي غشيسكي كتمسلامك أتي أتي ده أتى بولو كوكا كنا نيسلامي لا بوشيتوي نيسلامي دوكا باراي أسلامو دي كان لا بوشلوي نسلامي لا بوشناي كودونا في anga abke chugoti andai woni ma shi zan yi don dai nabi ma shi ta don yi don be foya fulla haraitai ko ma be kudola akan yana ma na ka ko besri be o ko idanga abitla ko ko in labushi ta yeni malte ay mi dina nyemo to la jien kono ulube ni tuhuma munu min yeshi islamé ma ulube o donba o de bo kokari koraidi nimbe je robe katuga islamaya tuhuma islamaya de beninge islamaya beninge wala saka islamaya siga islamaya la u farfa u kadina la nga anya e jamana werawla nakera a jamana donba o de bo ka kuma ka islamaya defa mo ma mi famu ko ka mo famu ya ola wekega duguma min noro islamaya la ka islamaya ko kabula ninde kalamba ka barai ninde dine lasila ka barai ega ni dine lasila sigira nugo abi ni ko jugi ngera wallahi ay chien fode nugo abi ni wallahi ay chien fode ay me mo ngono dine la ibli i jugu nana e dallu joyka nimbi ka dine ngalondigi ajira ere ko bela ko ebe mo ngono dina la ibli obala ka kilimandi ama ala kira ko ni sallallahu alaihi wasallam afara kwa ka mivo ani alere mivo na bimande manu mivo ala ere wili dala be majamuni mi ودي ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين كجنغ مجكين كتمما كمامي ولد كنا علما كجنغ مجكين ومن أحسن قولا كجنك مجكين ممن كتمما دعا إلى الله مامي ولد كنا علما وعمل صالحا أيري يمانجي وقال نيغا سوركي كاندو إنني نيرا من فلان بكا أولي كان إسلامي من المسلمين نيرا إسلامي ما فنياي أتيه ده itaye kumana munu yaya atuluga nyefu ma fo islamé de mo islamé de nyefu ay ma fo islamé de ngone de ba nyedo ete femi e mo ngala to anga nyosa chu itaye ka ba munu yayi ko me karamo ko date makili karamo munu islamé to angulu lame ni karamo mi ngwali te islamé wal ma kwali sigamba ka islamé la chena nete ngadine mino ma fonyaye esiga ere bidala la ni mami sababu ye no siga mala ebe ke mumini dojme ya ichide uni nabi mo ala bu kalima ni sinzi ka kaba ko jira ula ku kalima ni lido ite chide surat le shila kwani ma were mumini were be min da ala la katimaka o chidenti ka foko atlira le chide ngam were fle min da ala la katimaka ito soro ala bo kemuna kadaka ulude qudwai ma to bulude ladigi ani ere sigara alna karate kala ni ere ma be reka kala nuna min bugo shore la kaba kala ne umbe buya bля metri moda dwa ko anyemo fle ku mana kala ne kala jugo ku tabe ta abejra la 100%
kubi doni ndo yubi la dabuni mi ni kebe muruti domina ha ena yera ko kalande do ba ko la munu yere be tatwe yere lai da to alai ci de woni na mo ayulu ke ko yoyi di maniala ko di maniala o ci de ni na bi man te oro mina kalamba de bolu nona olu yere be to go de fo kulu be kira joro la bo ibe kira joro la kira e mi vo ibo contraire fo kira de la ga siga do ayra ga slamela ha oh ibe kira joro la kira be mi vo ibo de fo eta ni cide nana ni mer mana na ga cide nana ko kuma mer to la mer ku nga ci mi vo abo de fo mer ga ci abo contraire de fo ki jo kira joro la kira afora ko kira ka mi vo ibo aksu fo kira de la ka slamela la gosi kira de la ka kuma jugo do fo slamela ma chati anda ati shiega ga binga ya ko ina ala sona ni bi clé ni ti clé na ko negete mina blé o ka boala jaku ya te ko ayro wilo defo la ikraha fi din qad tabayyana ar-rushd min al-ghay ni min ko masara ga décourager awa irata ayra ko te ko abillahi ki jamana lillah irata me kanana an siga an islamela kanana mo sigile ka mo terroriser ye islamela siga ga limaniya terrorisme bi te moka al fitnatu ashaddu min al-qatl القرآن يودف القرآن يودف بس كنيا نيادا مدين نيجي كان علي بولوكو سيادة كتوني في بي نجا جانا ما كوكا جوجو سيادة كويد مؤمن بسرا جانا مدين يكتم سيادة مؤمن بسرا ala ka dawn burujali de nye ka teme saya adama de fitne ni aka dine na de o ka jugun ka teme saya ka o ka jugun ka teme falika wala kira ku be dugo ke sallallahu alaihi wasallam ko na kon manye ko ika jon ko fitne kumbu kan diga ala ne mine ka tay yoron fitne bali ka saya sukandi fitne ka fitne me dine fitne dina cheni ala kira ku be saya sugandi oka sallallahu alaihi wasallam nga biya ma fo ibla jien ko ka jien de dona ado ni kono ka se hakela ala mambla fo kama anga lafia ala mambla fo kama anga balu here la fo ala mambla fo kama ala ya fo dia katuka afuate ko ala mambla dore kama ni wala duambla kuminga ma Qur'ani nasu de yofo ko ala mambla doro ko ngabalu la fiala bo ala du mofo ala e mofo awere bodon aya tafsiri akuma chama wama khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun ma uridu minhum min rizq wama uridu an yut'imun إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين أكون مجنن آدم ديد لا فوي كما فوي ما لمده نفوتكو كغيري كتما أمغا ميمبلا نونا كده كو مود لا فوي كما فوي جنن آدم ديون إلا ليعبدون فدرا وكان على بتو عمل لا فيها ينفهم ناتلا كو فهم تاتوما ما أريد منهم من رزق نا على ما جلسك ينوفه وما أريد أن يطعمون ما ينكو بنا على الدمين على ما قلت منا إن الله يكاد على هو الرزاق على دي جلسك كلا يري ذو القوة المتين فنقول ولاتي عليه وعلى أملاكم من أمان يقرأ bo ni amina na miri kwala ya ambla lafiya di kama ya kwala ya ambla dura ngabalo lafiya la aya ro gelera de ala e femi nyefo kaba adana nyewere fola mini ala tatakili kwambala ka ala ka kuma de nyefo ode atu adama de be fenwere fen nyini jie kono ya
abede be nyini wala saka bato kenai fangan de fam fon fe adama de be ko ere fon fe na o beki ibi yere de demeno yi wala saka ala bato mi no yinna kunye ya ala bato mi no yidla kunye ya ala bato mi no yibla kunye ya ongani anana foko ambia o fon yere de kama agala yara de o kwani o yesa barakela kele ka tewli ka na kunye ka gina barako o yesa de kwani ika barakela kele ka bara ele maka ke tewli ha inna wona bega tidasi ni kwa kera di ko matla tewli la folo je upewa ka je ko ke islamaya ko yela maka ke tlonge mi islamaya tetinde wallahi islamaya manata ni alkrere fle ka jina ma fle sallallahu alaihi wasallam ala jojuma munu temena ko tar ko fle ga don kuma doro me do jina wera don ko nya an fle yan ko mi muna ko dalluma te ko wallahi jete ko dalluma oda to ala ya fo ko sabati yorote ala krewo fo ko balo yerete ko foni al qiyamah do balo sirak mabna an fle balo mina ko balo yerete ay ka laje adam na kunje cugoni laje ñina ma yere la hal ni shi soro hal ni kala ni be soro akodam ne ni na kunje cugoni e ka ajetem ne tron wallahi fuite hakimu yo defo ko jebe ko mina fo ni sugura nada ma de sugura kayi abe ko nyuma una be here ko la ni dugu jera iba soro ko be cugo mina ko jebete ibe sugo kayi be ko nyuma una ngai bi wuli ba soro a shite sahabai wo abo cugo kele na adama de ba soro demsiya ba tan fela kuma mina ni dambe jenka bi jenna abena sero de la yere bina ja fuite da to don ba do ko akoni ba fe hakili kan lafiya ko ma fla be kino luka baroke kini demseni fitini ka demseni baroke ko ma do jien ko la folo ko ni toro ba desele ka baroke ko o tlala la o tigarala e to flani yonje e ino lu to yon fambe o ngasa o imana e ko min shibe birindo bi chinga ke jenga kata yaro ko ne kuna ngoya tamashedi ni adama de ya shibe biridi kata ati siga alama ati kuma yuma mvua ati kuna njata mashete kina adama de ya bukoro adama de ya tal ba suro farbu fa hal ni kafiridu na bukoro bai ajulu be kar dondo hal kafir masake onu bukoro ba suro dobu buka damateme ko nu ka fa ngani adama de kwabo koro abe shuka ke jembendi aka kata demsen la dige de kadai demsen ya ko de kadai kuna njata mashiyete de ala kan kishamba aha ala kan an sukun jinge akele ko fe kan ganda ala kan an labla koy parce que ni ndugo wi anga foli cha ta anga jamana ko gelara de ibe adama de bisinga kete ko min ye bafale wulula alkira fa ko ka mabina sallallahu alaihi wasallam shukoni duguje ce ko adama de bisinga gelemati o de damne ne flanver shukoni duguje ce bisinga fli mamati nani ndugo yanga kala ni chaya jamu sungaloina rabbana anti ala la tuzigh qulubana kana unsujin ba'da idh hadaytana ikele kofaka angata aha wa hab lana ikaunzon min ladunka kabira rahma hinana ikaunzon hinana kabira sonde dokoi adama de be fen zoro kabo ala yoro hera ko la jena ni lara sonde do ala ka soni ba ida sagoyala abin ma kerengere na kapsa mandiyawi ni mamiyaja pi ka anzon hinena kabu yoro aha
إنك أنت الوهاب إنك على تكتيده أنت دكودو الوهاب دي سوني مساي الوهاب دي سوني مساي سوني كلا غناي على دي على دي بي جونسون سوني مساي على دي الوهاب من أسماء الله الحسنى على تقوي مولد دودو وهاب يا على تقوي نو كمن نني أنفيا بامون يا على تقوي نني أي جيجادة بألا سورينيا الوهابية نسبة دو كتان تقوي ما اسم الله الوهاب على تقوي الوهاب soni masa ko soni masa obe nyon la goshini to munu ye na foko karza ye wahabiyya awa be anisba fo dawlatun wahabiyya fulanun wahabiyyun awa wahabu bin fulawi ala toy nisba be atami ma to ko Muhammad ابن عبد الوهاب أروني أنا ما دير تقعد دين تقعد هنا كعبد تيجي كبوالا هو يرتدع كمني دي تقعد السا عبد الرحمن عبد الرحيم عبد الوهاب عبد المجيد عبد الحميد فأنا كاتوك عبد ينتيجي كبوالا كدوين جلافو وشمي كلو شاما بانفيا komi arab kaka gela ama an singa kuma jugu falanga mo ku dadeli ka abdu in foka farak abdul qadir bey ko se masaka jon abdul wahab soni masaka jon abdul rahman hina masaka jonge abdul rahim hina kirangere masaka jonge abdul hamid tanu masaka jonge tokonu minna abdu bala o tokonu kadi alay tokonu mawni ka ide to dala hani ikam mo koroba to te akai aw bara kuma mina nuni ni chen kele la no Muhammad bin Abdul Wahhab oluba ya tuhma ni ala kira juyali yo kuma jugu ni fon fama kasura re to de ko Muhammad bara ka fo Muhammadu ka dame ga tawma o ma jawni yo ba Muhammadu kuna ka upa abdu kuna على أنه بين ميما ويالي على رتوي الوهاب والوهابية كو محمد بن عبد الوهاب نفت بو وخمبو أنا عندنا ناس كيسا كأن نلوم يري كنا توي يري تشينسا كأبو وهابية أو على توي كندو نيا تشين نكلم بيني وهابية وشيو إني وهابية وكوي على توي يو كن لغشيلي كو كن نكاين ولله الاسماء الحسنى فادعوه بها كتوي مون على العي على ويلنوي على توي مون دي دودو على توي بي كوندو مي نانا اثروا لا ابولا ونين نانو توتا كو كن لغشيلاي كو كن نكلاي كتوي كما جوغو فوما يرسي كوما ده on day ya ba ko mi kalambali ya ba ko mi fedo parce que antu kuma wore koronye yi do rebi dimiti ko to do forama ka to madu do bi ni soja ko to do forama ka to mande ha e do slame to yele mambe ya ko ke to shidon balui o ke americain to ni chinois to ni japonais to ni vagabond to nana ma to fo ni do misali ta do ka zabta be do tama ha na min da bena ala ire to ma nisba min no bena ala ire to ma tambe kel la gushili ando gulo ko ti tabla aka klimande ama nga ni nunu nga kele ne teme to binda do ala tit ma do la ne ten tonga kele awi la meya to bon wasa ambu ka ka kunu fo bi ne ala sonam ani mingi dore ni ayta na bena na kuma mina
abe na amba fara silamɛ jama kan ni ala sɔn i tɛ se ka bɔ min na o y'ale de ye sisan tɛ se ka silamɛ k'i tɛ silamɛ o i ta tiɲɛnen ye o taabolo bɛɛ i bɛ se ka taabolo bɛɛ a bɛ se ka fɔ ne tɛ nin n tɛ nin nka ni k'i tɛ silamɛ ye i ye kafiri ye dɛ awɔ o mana ala k'an kɛ silamɛ ɲuman ye dama an bɛ min na ala fɛ o y'o ye ala k'an kɛ silamɛ ɲuman ye hali n'a ma fɔ k'an ye sunamɔgɔ ye ala k'an kɛ silamɛ ɲuman ye hali n'a ma fɔ k'an ye wahabiya ye ala k'an kɛ silamɛ ɲuman ye hali n'a ma fɔ k'an ye salafu ye ala k'an kɛ silamɛ ɲuman ye n'i ka silamɛya ɲɛna ala ye alijinɛ layidu ta minnu ye silamɛw don silamɛya n'a ɲɛna baara ɲɛna wa adamaden k'i ka baara ɲɛ ni baara ye a ka fisa i k'a fɔ i b'a ɲɛ ni majamunikan ye an k'an janto o la o ye bamananw ko ten kɔrɔdɔgɔ k'a n'a ma sɛbɛn k'a tɛ kelen an caman bɛ balan tɔgɔ la an bɛ ɲinɛ baara kɔ tɔgɔ tɛ baara jɔyɔrɔ fa ni tɔgɔ tun bɛ baara jɔyɔrɔ fa maa tun tɛ wari ɲini koyi i tun bɛ to k'i sigi dɔrɔn ne de ye waritigi karisa ye amadu waritigi burama waritigi anw ye waritigiw de ye i bɛ to k'a fɔ ten nka e a ye jɔnni y'a wasa don o la o ye mago ɲɛ jɔnni ye n ko n'i cɛ siri ni ala y'i dɛmɛ ka fɔ ni k'i ye n'i ye wari sɔrɔ mɔgɔw yɛrɛ de bɛna fɔ ko karisa ye waritigi ye nka e nin mana sigi ten dɔrɔn karisa anw de ye waritigiw ye o anw de ye waritigiw ye anw ye jamana waritigiw ye ni wari t'i bolo mɔgɔ tɛna ko faw l'i la o kumana an kana silamɛya yɛlɛma ka k'o ye ka to ka tɔgɔ kɛrɛnkɛrɛnlenw ta silamɛya kɔnɔ dɔrɔn anw ye nin de ye anw ye nin de ye ka sɔrɔ n'an nana ka na o baaraw lajɛ i ka o baara tɛ tɛgɛ fa a tɛ foyi ɲɛ adamaden fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa fala tuzakku anfusakum a kana yɛrɛ saniya huwa ale ala de a'lamu ale de bɛ dɔn ni kɛ biman ittaqa min bɛ siran ale ala ɲɛ ale de b'o dɔn ala yɛrɛ de kan ka da ko a kana yɛrɛ saniya bɛ bɔ ni mun ye tɔgɔ tɛ e tɔgɔ ɲuman dɔ e bɛ i yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛn n'a ye ka to k'i yɛrɛ majamu ne de ye nin ye ne de ye nin ye o bɛ n'a bɛ don fɛn kɔnɔ a bɛ don o de kɔnɔ i bɛna taa i nɔrɔ kitabutigi ni fɛn minnu ka kumaw la silahatu dɔw nana i b'a bil ilm a nana dɔnni sira de fɛ taarifatu dɔw don nka hali o tile mɔgɔw m'a ta k'a kɛ majamunikanw ni tɔnw ni yɛrɛ kɔrɔtakanw ye o komi e b'a kɛ cogo min na bi olu m'a kɛ ten dɛ i bɛ i sinsin minnu yɛrɛ ka kitabuw kan e bɛ k'a ko in kɛ bi cogo min na olu ta ma kɛ ten dɛ hata mazahibu ninnu filɛ mazhabutigi tɛ yen min ko nin de ye ne ka mazhabu ye a ye tugu a nɔfɛ o maliki m'o kɛ shafi'i m'o kɛ ahmad m'o mɔgɔ u ka fɛnw de farala ɲɔgɔn kan a ye nin de fɔ nin ko in na olu de farala ɲɔgɔn kan ka kɛ dɔnni ye k'a fɔ ko karisa ka mazhabu nka k'a fɔ k'ale yɛrɛ de y'i sigi k'a fɔ ne taa sira kɛrɛnkɛrɛnlen fila a ye na tugu nɔfɛ a la ne kɔni ne m'a ye ten u y'a kɛ ten yan a ma kɛ ten o kalan sira de fɛ u y'u ka akibaru n'u ka dɔnniw fara ɲɔgɔn kan a ye masala minnu jaabi a ka kuntilenna ye nin ye nin na a ka dalilu ye nin ye nin na o de farala ɲɔgɔn kan n'a bɛ fɔ ko karisa ka mazhabu n tɛ asulu yɛrɛ ye min ye u bɛɛ tugulen don ala ko di ala kira ko di u bɛɛ o de baara n'u ka faamu damajira ye nka bi an bɛ ka ko ninnu ta k'u kɛ min ye ani kalan y'a sɛbɛn cogo min na o n'o tɛ kelen ye dɛ o n'o tɛ kelen ye dɛ wala silamɛya tɛ yɛrɛ majamukan ye silamɛya tɛ yɛrɛ tɔgɔda ye k'a fɔ ni maa min ma don o tɔgɔ gurupu la ni maa min ma don o tɔgɔ tɔn na o tɛ silamɛ ye o tɛ tiɲɛ ye dɛ o tɛ tiɲɛ ye sa hali n'o kuma ye taabolo ye o tɛ tiɲɛ ye o waati caman de tɛmɛna o ko kun tɛ yen o sin ka kuluni dɔ koron ten ni min ma don o kɔnɔ o tɛ silamɛ ye tɛ kɛ ten dɛ a tɛ maa tɛ kɛ ten ala silamɛ de bɛ kiiri silamɛ ɲuman karisa ka silamɛya ka ɲi karisa ka silamɛya ma ɲi nin ye silamɛ nin y'a ɲuman ye nin t'a ɲuman ye mana an ka kiiriw ɲɛfɔ an yɛrɛ k'an cɛsiri ni baara i kɛwale ye tɔgɔ min da i la o y'o ye ni kɛwale ye tɔgɔ min da i la o y'o ye nka yɛrɛ majamu ka ɲi yɛrɛ majamu ni kolo gɛlɛya in a y'a dabila nafa t'a la dɛ nafa t'a la tɛ foyi ye wa a t'i kɛ foyi ye i tɛ min ye n'i ka baara ye
ika bara mi ke fɛn o fɛn ika tɔgɔ da ti ko ye i mani tɔgɔ da ka cɛɲɛ cogo cogo ala bɛ jɔn kirina ka baara de فقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون يا رب على كان جدي لمن يلا أسرع جور لا جا أنا أقول سيسا ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه ربنا أنت على إنك على جامع الناس إدي موفر باي يونغ ليوم دون لا ريب فيه سكت الدومنا والقيامة جودودي على موفر باي يونغ دودولا سكت فويت الدومنا نا دومنا والقيامة جودودي على بنا بفر يونغ أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير بني بنا القيامة كنكا min dara min undamba la ka to je kono ya obey min madala obey mu'minu be kafiru be munafiqu be mushriku be adama de be jina be innaka jami'un nasi ede mufra bay yongali yawmin dona la rayba fihi sigate domina sigate alkiyama sanga sellade إن الله لا يخلف الميعاد أوا نفرا يونغين على دي الله يدوتا أو بناكو إنك على لا تخلف الميعاد على تلي دبرتو إن الله كيكادو على لا يخلف الميعاد على تلي دبرتو ala yini fara nyonga in layduta ko ala laydu boroto de ndiga ala innaka jami'un nasi ede mo fara bay nyonga li yawmin duna la rayba fihi siga fuite domina qabe la harabina de ko siga kabula inna allaha kikado ala la yukhlifu al mi'ad ala laydu boroto ala dunya do de layduta القيامة سنغسل على ليلتا وبنا سنسو مبيسك على إن الله على كل شيء قدير سبع عليه فبك لك على الليل برتو أدو يدوين ليلتا أكما إكا جاتلا مبابلي بل لندي بليو على الليل برتو أدو كلي سبع عليه شو كنو نسبع عليه على كوكو جليرته wa ala min layduta o ala ti laydu boroto ala fon fen layduta wa bina ninge o bekedi la mahala ska foita bana minga sama madro ki la ben kala harakon nga kafi be ire ska la harakula ne ihtimalatu wi ana karata ni ngerata bishu ko yere la alqiyama beke ska yere tola ska tola ere nyebe nyene malo kudona ba don ko kiri wara benin kiri nunun kofe ala yi ayra kum majamu min ladriya miye ni tlineya miye ni sibaya miye haklima ba don o srafe ko koyin adante ke jiye nyene boyoro wara ba kula min de jiye odi alqiyama kenaka nay mi man ñene boy o debita ñene boy mana amunu wanda be alala nga sinay anga nchesiro ya to qur'ane wode ko ma amunu sikame la harala olu de be flani ma chama na nga munu ndambala ulu jorole de akobina ke chudi ulu bina ke chudi ado ko ulu jorombe de yaro ni mami ndambe ko natala ni ko geledo o tiki bi jorode na mi sigambe wode ka kuma bicaya nga danganya be miyoro basoro o jorombe kadaka o danganya be ko abekew ale danganya ba na alaka njidi limaniala alaka njidi danganyala alaka sukun sabati ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا آتنا في الدنيا حسنة
وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.